العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعزائي المشاهدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بدين شريف لا تيفي لغبغو مالكونو أني مالكوكا أنغو فولي أني ولا نماندو أنتي سيغانتي نينيكو كورو كرايا أو يسانغا أني واتي بلاجلي ka aw bisimila bi wajulu kene ka Mali faba kono mayambugu janjigila Muhammadul Mustafa kisi an nema bama ale cira ka ke hinaye danfen bela jelema ode hukum konana ni Muhammadul Mustafa nale bangeli kalo jora ka ba dien fanta ani nani bela jele islamé ibika ni sodia anika ya farahira ode hukum konana femye mayambugu janjigila islamé muso bawye u fenati toko uga Muhammadu kanu yiralila ube wajulu kene basigi ka wele bla islamé muso bela jelema bamako konana quartier chama ubina faranyogonka nyogo hakilla jigi Muhammadul Mustafa aga tariku a jogobaw aga nyinama la ayre ka barak nye mini minye islamé denkelen la bela jelem se ka nafa sorala kay ga jengla ibolo ki ga la harafana nya ibolo alhamdulillah we la da in la clé ka be samedi doma janvier kalo clé kononton an karamogo chama ne nyogon falen fale kuma na nga aw nya wasado an karamogo al ustaz Said Malik Diallo abora ka blasral kan chamandi mayambugu janjigla musobawye fem sorala an karamogo ka blasralula Shirifla TV Jabran Togala neni aw anti je anga nyamada o fe ana nema ala ko chama ga ala kra Muhammad ka alayhi salam ala kra naka sudugu ala kra naka sahabau ani ma o mai senda tasra nyamaga foka se al qiyamah joduma notemanaka ala dili ala ka jan kra ma Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala an warda anna bi notemana ka karamogo fu minnu konanye ani minnu bena an kɔfɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛn u bɛɛ ye an y'u ka kalanden ye an ye garibu ye an nana sɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔ an ka sheikhu ani an ka imam Muhammadu Musa Diallo ala ka sija ni kɛnɛya di an ma ale de labɛnnen don a bɛna kuma nka a ɲɛ dara dɔgɔninw kan a n'a ka kalandenw la fitininw kan a bɔra sigiyɔrɔ la ko anw ka sigi an ka dakurunya kelen fɔ n'ale ka kuma n'a ye Hamidu sibiri tɛmɛnen nin waati kelen na a ye nin ɲɔgɔnna kɛ ne y'a f'i ye n ko wajuli bɛɛ tɛ wajuli ye wajuli bɛɛ tɛ kuma ye a dɔ ye geste ye ka e kɔri k'i lakala nin ye majigin de ye an y'ale ka kalanden fitini a dɔgɔnin fitini ale ka bɔ sɛji kɔnɔ k'anw ka sigi o bɛ anw de lakala ko ja alakira ka kumaw sallallahu alaihi wasallam a tɛ k'an k'a fɔ dɔrɔn dɛ awɔ an k'a fɔ ka tila k'a ta ka baara kɛ n'a ye n'o kɛra an ka kira kanu a kɛra tiɲɛ ye alakira de ko sallallahu alaihi wasallam a ko man tawada lillah rafa'ahu Allah ni majigi ala bi kɔrɔta ni ye ka dɔgɔninw kala heyi a y'aw kɔlɔsi jama bɛ girinna aw kɔ heyi a y'aw kɔlɔsi tɔgɔ bɛ daw la heyi a y'aw kɔlɔsi mandiya dɔɔnin bɔnnen don aw kan nka a kana a yɛrɛ bonya a y'aw majigi an b'an kɔrɔkɛ fo ka dugawu k'a ye o tuma an bɛ kɛnɛ min kan Muhamadu ka kɛnɛ don sallallahu alaihi wasallam Hamidu kɛnɛ ninnu sigi kun ye mun ye yaasa an ka alakira dɔn n'an y'a dɔn an k'a kanu an k'a ladege mawludi kɛnɛ sigi kun ye nin de ye an ka alakira dɔn n'an y'a dɔn an bɛ k'a fɛ n'an kɛra fɛ an b'a ladege n'an y'a ladege diɲɛ bi ɲa lahara bi ɲa ni alakira ma fɔ an ye Hamidu anw m'a ye an ma bɛn a ka waati ma an bɛ se k'a ladege wa an bɛ se k'a dɔn wa ni m'i ka kira dɔn i bɛ se k'a kanu i bɛ se k'a ladege kuranɛ ko ten am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun ni m'i ka kira dɔn i tɛ se ka k'a fɛ o tuma silamɛw n'an bɛ alakira ka kɛnɛ kan kira mana fɔ an ye an ka dɔ ta alakira la an ka taa n'o ye an ka so an k'o wale kɛ n'o kɛra mawludi nali mawludi kɛnɛ nali nafa sɔrɔla la ya rabbi ala ma nafa dira ma an ka alakira kanu alakira kɛnɛw sigili la ala k'o kɛ alakira hɔrɔma la salli ala Muhammad Hamidu alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam
k'a to san 25 a tɔgɔ ye dugu labɔ kiraya ma di fɔlɔ dɛ a san 25 Magan n'a lamini a fara alakira tɔgɔ la bɛɛ ko ko as-sadiq al-amin san 25 tiɲɛtigi min tɛ nkalon tigɛ fiyewu danaya mɔgɔ danaya min na a y'o fa a san 25 Maka o don musoba dɔ tun bɛ yen ko Amba Khadija ala ka jɛn b'a ma ale ye commerçante ye don ka d'a la wari b'a fɛ a b'a fɛ ka ci sama alakira ma alayhi salam ani alakira ka baara kɛ ni ye jagokɛla ye n'a fɔra ko nin ye danayamɔgɔ ye denmisɛnnin don a ka di i k'o bila i ka wari kunna a ye ci sama alakira ma alakira nana kuma la sumiyala o kumana u bɛnna a ko n bɛ wari d'i ma i bɛ taa Sham a bɛ nin fɛn san a bɛ taa feere Sham n'a y'a feere Sham aw bɛ sanni kɛ Sham ka segin ka na n'o minɛn ye a bɛ na contrat kɛ ne ye Khadija ka baarakɛla ko Maisara a ko tugu alakira kɔ i k'a ladon o y'a sanfɛta ye mais tugu kira kɔ i k'a jogo lajɛ maaw bɛ min fɔ a la tiɲɛ don wa a bɛ fɔ dɔ ka ɲi dɔ ka ɲi mais est ce que n'i n'a jɛra tiɲɛ la a ka ɲi wa a bɛ fɔ e ye ko dɔ fana ma ɲi dɔ fana ma ɲi mais n'i n'a jɛra est ce que a ma ɲi wa nin bɛ anw la kalan yanni an ka tɛmɛ ko an ka du kɔnɔna la an ka ɲininkali kɛ an ka sigida la an ka ɲininkali kɛ an ka baarayɔrɔ la an ka ɲininkali kɛ n'a fɔra ko karisa ye nin kɛ dɔrɔn k'a minɛ a ma ka kɛlɛ kɛ i ma hakili bila ɲɛfɛ dugu bɛɛ de ko nin funankɛ in ka ɲi Maisara tugu a kɔ tiɲɛ la i k'a lajɛ n'a ka ɲi Hamidu Maisara tugura a kɔ k'a ka alakira ladon o y'a sanfɛla ye Maisara ni alakira bɛ ka taa u taara u ye sanni kɛ kuma la surunya la u seginnen kɔ Khadijatul Kubra radiyallahu ta'ala anha a ko Maisara ma a ko sifili Muhammada a ko n b'a fɛ i ka Muhammadu fɔ ne e n'a taamana ni ni maa taamana i b'a jogo dɔn kodɔnnaw ko ten ko ni maa ma jɛ ko fila la a tɛ ɲɔgɔn dɔn aw ma voyager aw ma jɛ wariko la a tɛ ɲɔgɔn dɔn ayi ni ni maa voyagera i b'a jogo dɔn ni ni maa jɛra wariko la i b'a jogo dɔn Maisara ni alakira voyagera a ye dɔ dɔn alakira la ani kira jɛra wariko la a ye dɔ dɔn kira la Khadija ko ma sisan a ko a Maisara ma sifili Muhammadu fɔ n ye dɛ a ko ajib a ko Khadija a ko kabako a ko ma ra'aytu misla Muhammadin a ko wallahi ma Muhammadu ɲɔgɔn ye anw bɔra yan ko ne de ka xidima ne de k'a ladon mais Muhammadu de bɛ ne ladon Khadija Muhammadu de bɛ ka ne ladon ne de taara ko ne k'an occuper a la mais Muhammadu de bɛ ka occuper ne la a ko Khadija an bɔra yan fo ka an segin a ko nin cɛ in ma nkalon tigɛ ma kazaba qat commerçant ka bɔ yan ka taa Dubai ka na ka bɔ yan ka taa Chine ka na ka bɔ yan ka taa Lomé ka na a ma nkalon tigɛ taatɔ ni natɔ commerçant min bɛ se k'o kɛ o tɔgɔ ko Muhammadu Rasulullah a ko an bɔra yan k'an ta ka segin وما حلف صادقة ولا كاذبة قط أمي كلي هل الشيكلي كاكا تشيدو أبيه ولا ما كي كلي كاكا غلوندو أبيه أكو أمبورا يا كاتاكانا خديجة نينش باينا غبونيا أكملو دي بريلينو أكاكما مانجا ni ya kunkolo kɔrɔta de ye dɔrɔn a bɛ k'i miiri ka jate dɔ bɔ n'a tilala a b'a kunkolo biri a ko an taara ka na Khadija ma Muhammadu ɲɔgɔn ye n'a taamana ale ka teli taama la n'a ye dɔɔnin kɛ a b'i jɔ k'i kɔfilɛ k'a ka baarakɛla makɔnɔ ko Maisara bɛ min Maisara bɛ min
ni Maisara nana abe Maisara gayala ako Maisara ko Khadija ma ako ayeni ntali ke kasigi ama reproche kelengene la ama fonyi muna iye ninge wala mamuna imaninge antara voyage na kasigi ako Khadija ako ni ko yemine aben la duni ni ko be aben hakilla jini ni kuma na fe aben famu aben hinena ina fon fani mbabe hinena Muhammadu ma nyogone Khadija ma Muhammadu nyogone Allahu akbar ako Muhammad wala suryala ako Khadija wallahi nin tunte e ka marakono le tubenye re de di Muhammadu ma ka Muhammadu khidma nganyana ma ya to bela jelena Hamidu ni ne alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni de dira makanga la dige yayi on demzeno kira samugan duru e dana minafa Hamidu ka kuma indafa usegene ni jago fɛnw comme wena contrandi ke alakira ye Maisara ya ka contrandi ke Khadija ye tibla alakira yɛrɛ ma sallallahu alaihi wasallam alakira yɛrɛ nana aya ka contrandi ke aye u ye sanni min kɛ u ye feere min kɛ a y'a bɛɛ fɔ ka tɔnɔ bɔ k'a to ni tɔw taara n'u kun bɛ na ni 1 million de bénéfice la tɔnɔ la alakira ye 3 millions bɔ k'a da Khadija ko alakira Muhammadu ma a ko i ma fili wa a ko ma fili a ko nin bɛɛ ye mun ye a ko i ka wari dɔrɔmɛ m'a jɛ an ka denmisɛnninw bɛ boli la don o don k'aw ma baara sɔrɔ maa dɔ hinɛ na i la k'i ta ka na n'i y'a ka baara yɔrɔ i k'o f'i k'o faga n'o kɛra maa la siɲɛ kelen siɲɛ fila hali ni hinɛ ka d'a ye a tɛ siran ka hinɛ wa ne y'a f'e ye o anw bɛ quartier min na baara yɔrɔ quartier don Mali laadiri ma ban dɛ a dɔgɔyara mais hali bi laadiriw bɛ yen minnu bɛ balo halala la ni haramu dɔrɔmɛ kelen don n'u ka wari la u b'a ta ka bɔ a la a ko alimami n bɛ ka denmisɛnnin de ɲini dɔrɔn min ye danamɔgɔ ye a ko n y'a fɛn o fɛn ta ka da la ka n ka wari kalifa a la a bɛɛ ye n janfa alakira san 25 a taara ni wari ye ka segin dɔrɔmɛ ma jɛ alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ka kumaw tɛ fɔ dɔrɔn k'an k'a fɔ takbiri dɛ a kumaw bɛ fɔ de yaasa an ka dɔ ta wa n'an bɛ alakira fɛ alakira kan ka yaana arabu dɔnkilidala ko ten a ko ta'asil ilaha summa tuzhiru hubbahu hadha li amri fi al-qiyas shani'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u sallallahu alaihi wasallam ne bɛ Muhammadu fɛ ne tolen don Muhammadu kola ne jarabi ye Muhammadu ye n'a tɔgɔ fɔra fo ne farigansi bɛ cɛ mais Muhammadu nana ni min ye e tɛ kelen t'a la i ka kanu ma dɛ law kana hubbuka sadiqan la ata'ta n'i ka kanu ye tiɲɛ ye alakira nana ni tiɲɛ fɔ ye i bɛ kɛ tiɲɛ fɔla ye alakira nana ni laadiriya ye i bɛ kɛ laadiri ye alakira nana ni hinɛ ye i bɛ kɛ hinɛnti ye alakira nana ni sabali ye i bɛ sabali alakira majigina i bɛ majigi law kana hubbuka sadiqan la ata'ta kira kanu ala ka sabadan zuguna an ka mawlidi ko k'a kɛ ka kira dɔn ala m'o kɛra k'a kɛ ka kira kanu jidi an dusula ala m'o kɛra k'a kɛ ka ala kira ladege ala m'o kɛra ala kira hɔrɔma la salli ala Muhammad hamidu ka bɔ kuma la alhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔ al ustaz Saidi Maliki Jalo a y'a ka kɔrɔfɔ kuncɛ ni duwawu sanumanw ye ni ka sɔrɔ ka fɛn min ye baara in yɛrɛ labɛnbagaw ye madame Toure Hajja Asa Bani Haidara fo ka taa se kalanbulon ɲɛmaaba madame Haidara Hajja Ɲuguri Jalo u n'u dɛmɛbagaw ni ka sɔrɔ ka alakira majamunikanw n'an b'a fɔ maduhu burda a y'o dɔɔni da silamɛ jama ye mawulidu kɛnɛ sanuman in kan Hajja Asa Bani Haidara anu dɛmɛbagaw anu kanuɲɔgɔnw ka foli kɛrɛnkɛrɛn u ye Hamidu n'i ye min kɛ diinɛ la i y'a k'i yɛrɛ ye n'i ye min kɛ diinɛ la pɛridi t'o la sara ɲuman bɛ ala bolo k'a di ala de kute wo in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum ni ala dɛmɛ ala b'i dɛmɛ wa a b'i sen sabati ya rabbi ala ka n'aw dɛmɛ dɔrɔmɛ min bɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin baara kɛ ala k'a kɛ aw ye alijinɛ sara ye kalanyɔrɔ ala k'a barika kalanyɔrɔ ala k'a barika ala k'a ta fanga di ala kira hɔrɔma la satul fati barika Sheikh Tijani hɔrɔma salli ala
Muhammad otuma almami yɛrɛ fana tɔgɔ la Jalo la bɛɛ tɔgɔ la ka kalanyɔrɔ in bɛɛ fo ka Haja Ɲuguri Jalo fo ka Haja Asa Bani Haidara ka foli kɛrɛnkɛrɛn Jalo la tɔgɔ la almami tɔgɔ la Haja Mariam tɔgɔ la ko aw ni kunu aw ni bi Haja Nɛnɛ jɛɲɔgɔnw Hamidu k'a bɛɛ fo ɲɛdimi fura bɛ maa caman bolo kɔdimi fura t'o bolo wallahi aw kɛra Haja Nɛnɛ fɛ ka k'a bɔnna bɛɛ fɛ aw ye Haja Nɛnɛ kanu a ɲɛnɛma ka Haja Nɛnɛ kanu a fatulen maa o maa n'o yera ko ni Haja Nɛnɛ jɛra a y'a bɛɛ lajɛlen kanu a y'o kɛ mun na parce que a ye Ala de ye Haja ba Nɛnɛ la o kanu kɛra Ala kama an y'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka n'aw sara ni hɛrɛ ye sijan ni kɛnɛya Ala k'a di an n'aw ma labanko ɲuman Ala k'a di an n'aw ma an ka alimami ɲuman min n'o tun b'an kɔrɔ yan ni Ala y'a minɛ ji dɔgɔya an bɛ dugawu kɛ ya Rabbi Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa a ma Ala ka saya k'a ma lafiya ye Ala kɛra hɔrɔma la salatul fati barika Sheikh Tijani hɔrɔma salli ala Muhammad ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi al karami maulaya salli wa sallim atuhu li kulli لم دائما بدا نبي بك خير الخلق كلهم فهو الذي تمم له وصورته ثم اصطفاه حبيبا بريء نسمي مولاي صلي وسلم دائما بدا نبي بك خير الخلق كلهم من يأتي صافا فالله حافظه من كل منتقم مولاي صل وسلم دائما ابدا نبي بك خير الخلق كلهم كما أبرأت وسيبا بلمس راحته وأطلقت قريبا بربقتي لمامي لم دائما بدا أدبي خير الخلق كلهم فمبلغ العلم فيه أنه بشر فمبلغ العلم فيه أنه بشر فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه غير خلق الله كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا نبي بك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين مولاي صل وسلم دائما أبدا نبي بك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدى يا واسع الكرم يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله كسانجا منجرانا o tɛmɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ an'an ka sheku a Sheikh Muhammad Musa Jalo ale ka duwawu sɔrɔla ka da o kan
عاصيا إلا عصمت ولا فاسدا إلا أصلحت ولا ميتا إلا رحمت ولا عيبا إلا سترت ولا عسيرا إلا يسرت ولا حاجة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده معصوما ولا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وآفية العبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. فمي دوغتيغي aleka ciden o sɔrɔla ka bɔ ka foli kɛ silamɛ jama la. sigi min kɛ ala k'a kɛ siniɲɛsigi baara ye, ala k'a kɛ siniɲɛsigi baara ye, san hɛrɛ ala k'a d'an ma, ala k'an kisi a balawu ma. Banajugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a ni silamɛw bɛ tanga ma, an kuntigi mahamadu kanu kama sallallahu alaihi wasallam. N bɛ foli kɛ dugutigi tɔgɔ la. Awa e don ciramantonya la kɛrɛnkɛrɛnya la Aja Ɲuguri Jalo ana a jɛɲɔgɔn muso a balima cɛ a furu muso min ye tanti Hayidara ye ko a bɛ dugawu kɛ tanti Asan Bani Hayidara. olu ye jamakulu ɲɛmɔgɔ ye, o jɛra ka nin baara in de fara ɲɔgɔn kan san o san. O bɛ baara in kɛ yan k'a fara Mabalo kan. Mabalo le ye présidente ye. O bɛɛ lajɛlen jɛra ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔmɛ fila fila ka jɛ ka mawuludu in labɛn ko alakira kanu de b'u la. Kabi anw tɛ bɛrɛ bɔ fo anw fana ya bɛrɛ bɔ. An bɛ an balakaw nɔ la. O bɛ baara in kɛ ala kama, o bɛ baara in kɛ kira kama, ka baara kɛ silamɛya yɛrɛ kanu kosɔn. K'o kosɔn o hukumu kɔnɔna la olu bɛ dugawu kɛ sigida la ale ka dugawu ɲini maa bɛɛ lajɛlen fɛ. Maa o maa y'o dɛmɛ ni baara in na ka dɔrɔmɛ kelen d'u ma, ka jisuma kelen d'u ma, ka malobɔrɛ d'u ma, ka misi d'u ma, k'a bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye. U ma ɲinɛ maa si kɔ. Tuma dɔ n'i ye maa dɔw tɔgɔ wele, dɔw b'a fɔ ne ye fɛn di ne tɔgɔ tun ma wele. Tuma dɔ n'i ma faamuyali kɛ e bɛ dimi k'a sɔrɔ dimi ko tɛ. K'e cɛɲɔgɔn tanu o tɛ kɛ muso ye. An bɛ Alahu Taala deli an balakaw, an ye dugawu kɛ nin kɛnɛ kelen ka kununko ko ala ka ɲina yira an la. Ala y'a ɲina yira an la. Ala ka barika don kow la, ala ka sabatiw kɛ, ala ka kɔrɔta d'an ma. O kɔfɛ ko an ka dugutigi ale banalen don a y'a sina kɛ ko a tun kan ka na kɛnɛ kan yan. O hukumu kɔnɔna la a ma se ka na, a ye Sidi Jara bila ka na. Sidi Jara fana nana a ye folikan d'i ma ko n k'a lase silamɛ jamakulu bɛɛ ma. Ko ale yɛrɛ denmuso o wuperela muso lasurutɔ lo, ale den tora a la, denmuso yɛrɛ fana tora a la. Ko ka jɛ ka dugawu k'a ye, ala ka hinɛ a la, ala ka yafa a ma. An balakaw ko ka dugawu laban ko di Ibrahim Fofana ma, u ka dugawu kɛ sigida bɛɛ ye, u ka dugawu kɛ an balakaw ye min ye nafagati kɛ, min ma fɛn di u ko dugawu bɛ bɛɛ ye. Yani san wɛrɛ cɛ ala ka garisɛgɛ ɲuman di bɛɛ ma, ala k'an kɔrɔta, ala k'an jiidi, ala ka laban ɲɛ, ala ko k'alakira Muhamadu wɔrɔma kosɔn. Kɛnɛ in sɔrɔla ka kun cɛ ni an karamɔgɔ an'an ka imamu Alustaz Ibrahim Fofana ale ka dugawu sanumanw ye. Nka an karamɔgɔ mun tɛmɛna sisan u ye foli bɛɛ k'a ban, Usa Odira ko ale kan tɛ se Jakite u ye foli bɛɛ k'a ban. An ka cɛkɔrɔbaw n'o ye Cheikh Adara ana Asani Fona ana Adan Buhari ana Abdulayi Amadu Ko, olu danduw la u ni foli ka kan, u ni foli ka kan, u ni barikada ka kan. An ka silamɛ musokɔrɔba ninnu ma don wo kɔrɔ ni jɔyɔrɔ ninnu kun nɔfɛ. O tuma an b'o foli k'u ye, k'o waleɲumandɔn k'u ye, k'o barikada k'u ye. An b'a dege bi musokɔrɔba ninnu ani cɛkɔrɔba ninnu ala ta ale bɔtɔko ɲuman ani sijani kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma, ala k'o k'alakira kosɔn. An ka cɛkɔrɔba min fatura n'o ye Alimami Ture a fatura sunkalo tɛmɛnen, sunkalo kɔnɔna na Alimami Ture fatura. An b'a dege bi ala ta ala k'o sɔn nɔgɔya ye, a jɛ san nɔgɔ alijɛn ala k'a d'an ma, jihadu firdawsi si ala k'o k'a tile yɔrɔ ye, ala k'o k'a nɔgɔma yɔrɔ ye, ala k'o k'a da yɔrɔ ye, ala k'o k'a bisimila yɔrɔ ye. Ya bi timako ɲuman ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen, alakira kosɔn sɔlɔ rasulullah. Tuma an b'a fɔ a'uzu billahi minash shaitanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم إنا نسألك أن تقضي لنا حوائجنا وتسر لنا أهوالنا بجاه نبيك محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت ترحمنا فأرحمنا برحمتك تغنينا بها عن رحمة السواك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع الذنوب السيئات وترفعنا بها عندك أعلى درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات من جميع الخيرات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا أتم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, ayanga kuma galamanin tengu anga imamula Sheikh Mohamed Musa Diallo aye wale nyumondon folita kanyeshi bela jalema utuga kelena ninga ladilikan di mauludu kebagaw ma jela fo ka taa se musow ma kɛrɛnkɛrɛnniyala olu minnu ka ca ka mauludu kɛnɛ sigi an nisɔndiyalen bɛ janjigila mauludu kɛnɛ kan bi an ka musokɔrɔbaw sirifumuso ani haja ɲuguru jalo anu nɔfɛ mɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ka foli ni barikada k'u ye u bɛ nin kɛnɛ in sigi san o san ala kira kanu yɛrɛ kama sallallahu alaihi wasallam an bɛ ala deli o kanu ala k'a jidi nin tɛ ko kura ye silamɛya la musow i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na musow de jɔyɔrɔ ka bon silamɛya in na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan maa fɔlɔ min donna diinɛ la min y'a fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama o ye muso de ye maa fɔlɔ min joli bɔnna o ye muso de ye maa fɔlɔ min kɛra silamɛya trésorier wari marala ye o kɛra muso de ye donc musoya ye koba ye silamɛya la n bɛ n ka mutala la bi dɔrɔn n b'a ye alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam a bɛ a ka du kɔnɔna kun diyara cogoya min na kuma bɛɛ mo dɔ bɛ yen o b'a ni an ba Aisha cɛ o kɔrɔ ko al-uqda a bɛ to ka an ba Aisha ɲininka ko yali uqda b'a cogo la wa donc o ye jumɛn ye ne alakira bɛ Aisha fɛ cogoya min na ani alakira bɛ Aisha fɛ cogoya min na yali fɛ in b'a cogo la wa alakira sigilen a tɛ fɛ k'o kuma fɔ jama ɲɛna a b'a fɔ yali uqda bɛ cogo di Aisha b'a fɔ a ye ko uqda a daminɛna cogoya min na ni bi ma juguya ka tɛmɛ o kan uqda in b'a cogo la Aisha yɛrɛ b'a ɲininka o kuma la ne yɛrɛ fana ka uqda bɛ cogo di a b'a fɔ Aisha ye ayiwa ne yɛrɛ fana ka uqda a daminɛna don min na ni bi man jugu n'o ye o kuma la o don tɛ bi ɲɛ du min bɛ ten alakira sallallahu alaihi wasallam n'a donna du kɔnɔ ni musow bɛ ka yɔrɔ furan ale yɛrɛ b'u dɛmɛ ka yɔrɔ furan n'u bɛ ka fini ko a b'u dɛmɛ ka fini ko n'u bɛ ka kalali kɛ a b'u dɛmɛ ka kalali kɛ n'ale yɛrɛ ka samara tigɛra walima muso dɔ ka samara tigɛra a yɛrɛ b'a minɛ a b'a kalan donc o jogobaw minnu bɛ alakira la sallallahu alaihi wasallam i n'a fɔ an dɔgɔkɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na ni an cɛw sera k'o ladege an ka duw kɔnɔ bi an ka duw bɛ diya o de la alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko khairukum li ahli maa dɔ bɛ yen i n'a fɔ an dɔgɔkɛ y'a fɔ cogoya min na a kɛnɛmala ka ɲi mais n'i ye musow ɲininka nin karisa in ye jɔn ye i b'a sɔrɔ bɛɛ bolo falen don a ka kɛnɛma parce que ni maa bɛ taa kɛnɛma i b'i ka finiw la ɲuman don i b'i parfumer i b'i bila lihalaya ɲuman na mais n'i nana i ka so i b'i tabiya de la donc o kuma la olu bɛ seereya musow bɛ seereya min k'i kan o de ye seereya ɲuman ye o de y'i jogo yɛrɛ ye donc i jogo min b'i bolo i ka so kɔnɔ o de y'i ye alakira jogo kun y'o ye a ka so kɔnɔ majigi min b'a la kɛnɛma o majigi ɲɔgɔn b'a la hinɛ min b'a la kɛnɛma o hinɛ ɲɔgɔn b'a la donc
ni mawludu kɛnɛ sigi kun ye an ka se k'o jogobaw fɔ musow ye musow ka se k'o ladege musow yɛrɛ fana ka hinɛ u cɛ la i n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a fana musow an'u bɛnna cogoya min na bɛɛ de bɛ dɔ to ni cɛ donna a k'a fɔ assalamu alaikum warahmatullah ka musow fɔ a kana fɔ ale de ye dutigi ye fo mɔgɔw k'ale fo a k'i majigin a ka foli kɛ olu yɛrɛ fana ka foli laminɛ u yɛrɛ fana k'u hakili to u cɛ la k'u cɛw bonya k'u cɛw ladon k'u cɛw somɔgɔw ladon k'u ka duw dilan alakira sallallahu alaihi wasallam a ko muso ala ɲuman o ye min ni e kɔ donna a b'i ka du labɛn i kɔfɛ o kuma la an bɛ ala deli an baw ya rabbi ala k'o nɔgɔya u ye san wɛrɛ fana bɛ ala bolo ya rabbi ala k'a yira an na mawludu kɛnɛw ya rabbi hali bi ala k'a jidi an karamɔgɔ Seyid Sirif Usman Madani Haidara an bɛ duwawu k'a ye ya rabbi a sen bɛ woba min dala silamɛya kan ya rabbi ala m'a sen mɛn n'a kan ala k'a ɲɛ mɛn ala ka kɛnɛya d'a ma ala ka labanko ɲuman d'a ma ala k'a n'a sutura ala kira barika kama wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh an y'an ka kuma galamani tɛngu maa minnu ye kɛnɛ in seereya ka d'a kan mawludu kɛnɛ in kun lamasayalen don n'an ka silamɛ musobaw caman ye fo ka taa se an ka jamana in dɔnnibagaw caman de fɛn min ye an karamɔgɔ a Sheikh Ismail Darame ale denmuso ale fana ye kɛnɛ in seereya ɲarela a fana bɔra k'a ka duwawu don a n'a ka wale ɲuman dɔn foli lase jama ma. Bɛɛ jama bɛɛ lajɛlen fo Haidara kaw ka kalanbulon ani Juguri Jalo ka kalanbulon ne bɔra dugu kɔnɔ de kana bonya ni karama de biya kabina na foyi tɛ ani bonya tɛ ala k'a kɛ sini kɛnɛya ye ka barika don kalanyɔrɔ la Haidara la b'aw fo k'aw barika da ala ka ɲɛmɛ Haidara la ka sini kɛnɛya di aw baarakɛlaw yɛrɛ ala k'aw bolo mɛn a la k'an ko bɛɛ nɔgɔya san balaw n'a fitinɛ ala k'an kisi a ma ala ka san hɛrɛ caya ala ka n'aw sutura ala ka n'aw jigi tugu k'an ko bɛɛ nɔgɔya ala kɛra bonya n'a barika kosɔn salatu hɔrɔma n'a barika nse awɔ n bɛ bɛɛ fo san wɛrɛ mawludu ala ka yira n'aw la ala ka n'aw sɔn k'an ko nɔgɔya a kɛra bonya bɛɛ ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ barika da minnu y'an dɛmɛ cɛ ni muso ka bɛɛ fo dugu kɔnɔ a ɲɛ ka bɛɛ fo ala ka sini kɛnɛya di ala k'aw bolo mɛn a la nse o tɛmɛlen kɔfɛ fɛn min ye Mayanbugu Janjigila a kalanbulon ɲɛmaaba n'o de ye Madame Haidara Hadja Ɲuguri Jalo ale fana sɔrɔla ka bɔ ka wale ɲuman dɔn foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen na fɛn o fɛn y'u dɛmɛ baara in na k'u bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ni ka duwawu don ta ka ɲɛsin an ka jamana ma. Walaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. An b'a fɔ fɔlɔ auzubillahi mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin lama salli ala sayidina muhammad wal fatih lima kulika wal khatimi liman sabaqa nasril haqqi bil haqqi wal adi ila siratika al mustaqim wa ala alihi ka qadrihi wa miqdarihi al azim. An bɛ mawludu sigi ala kira kanu de kama an ye ala kira kanu k'a ka kanu yira k'a ka kanu sɛbɛntiya an b'a sigi o de kama ala barika la an bɛ barika da silamɛw bɛɛ ye silamɛ o silamɛ sen y'a se yan an bɛ barika da bɛɛ an bɛ barika da an ka kalanden bɛɛ lajɛlen ye kalanden bɛɛ Janjigila Sokura ni kalanden bɛɛ an bɛ barika da bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ sen bɔra quartier bɛɛ mɔgɔ kun bɛ an ka kalanyɔrɔ yɛrɛ bi an bɛ barika da bu ye an b'a deli ala fɛ nabi ɲuman yɛrɛ la hɔrɔma kama ala kira bonya barika kama mawludu yɛrɛ bonya na barika kama ala y'an jɛ nin kɛnɛ kan cogoya min na ala k'an jɛ fo firdausi kɔnɔ an b'o deli ala fɛ ci b'a la hɔrɔma kama sallallahu alaihi wasallam an bɛ duwawu kɛ Ture an bɛ duwawu k'a ye ala k'a bɛɛ a sɔrɔ nɛɛma so ala kana sɔrɔ nɛɛma kɔnɔ la an bɛ duwawu k'a ye an ka san 26 de mawludu ye ɲinan san o san Ture kun bɛ misi san ye san o san Ture bɛ misi san ye n'o ye tiɲɛ ye ala k'a sɔrɔ nɛɛma kɔnɔ ala k'o kɛ barika ye ka don a ka du la ka kɛ nɛɛma ye ka s'a ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen ma an b'o deli ala fɛ nabi ɲuman ye lahɔrɔma kama mawludu yɛrɛ bonya na barika kama san o san misi ala k'o kɛ nɛɛma ye ka s'a ma fo ka taa se an ka shirifimuso ma Madame Ture Hadja Asa Bani Haidara ale fana sɔrɔla ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ an ye kun min b'u bila mawludu kɛnɛ in sigili la. Waalaikum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ mawludu kɛ an y'a sɔrɔ mawludu bɛ kɛ an fasow la mawludu bɛ kɛ an basow la an y'a sɔrɔ mawludu bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ Allahu ta'ala yɛrɛ ye kira ka mawludu kɛ sallallahu alaihi wasallam ala ko fatale bolo batale bolo ale ti bara foyi kɛ mais ale n'a ka malaikaw bɛ seli ala kira kan sallallahu alaihi wasallam ako inna allaha wa malaikatu sallallahu nabiyyu allazina amanu sallu alaihi wasallim taslima an b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin ala min ye bi fara an si kan ala ni ce ala min y'an labili ka bɔ an si dilan kan ala ni ce minnu dalen o ma foyi tiɲɛ ala ye an kɔni bɛ duwawu kɛ diɲɛ bɛɛ ala ka diɲɛ lafiya
k'an ka dugu lafiya k'an ka quartier lafiya k'an ka duw lafiya ani silamɛ du bɛɛ ala kana an ka du don du kɔnɔ mawludu an b'a kɛ a san 26 ye bi ye alhamdulilahi rabbil alamin an ka kalanso in barika b'a la kalanso in tɔgɔ ye ko Nurul Huda an ka présidente tɔgɔ ye ko Yuguru Jallo madame Haidara vraiment mɔgɔ sabalilen de don ladiri de don mɔgɔ min don a ka ko man ca n'a y'a bila yɔrɔ min an bɛɛ b'a bila ten kalanden bɛɛ b'a fo wala kalanden bɛɛ bɛ fo fana an bɛ barika da ala ne bɛ dugawu kɛ diɲɛ musow ye u kana surtout maliyɛn muso an ka kalan kɛ foyi tɛ kalan bɔ diɲɛ na kalan ka ca dɛ kalan bɛɛ tɛ k'a fɔ n ye kuranna kalan tilala n ye lagdari kalan n ye darayidu kalan o tɛ kalan ka ca kalan ye mun ye kalan fɔlɔfɔlɔ ye an ka duw ye kalan fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye an k'an cɛw bonya k'u karama ka éducation ɲuman don an denw la ni den éduquera dɔrɔn baara ɲɛna yana an ka milliard ou bien ka bing jɔ ka bila den ye an ka éducation ɲuman di den ma ni den éduquera ka ban a bɛ diɲɛ sɔrɔ a bɛ lahara sɔrɔ o kuma an k'an jija éducation na du éducation an cɛw minɛ cogo an denw minɛ cogo an balimaw minɛ cogo sigiɲɔgɔnw minɛ cogo n'an y'o dɔn ka ban an bɛ lafiya kalanso in ka di an bɛ seliji farida dɔn an b'a sunna dɔn an b'a mustahabu dɔn an bɛ seli fana ta dɔn ten nɔ donc n'an y'o dɔn ka ban baara ɲɛna muso kɔni hakili o de don diɲɛ yɛrɛ sabali dɔrɔn de ka ɲi Allahu taala tɔgɔ 99 tɔgɔ daminɛ a y'a kɛ jumɛn arrahman arrahim hinɛ ni makari ani sinji tɔgɔ laban a y'o kɛ jumɛn ya sabur ala ka sabali d'an ma n'an sabalila an bɛ diɲɛ sɔrɔ an bɛ lahara sɔrɔ an bɛ na a b'a bɛɛ fo ka barika da bɛɛ ye an cɛw an denw minnu bɛ tunga na minnu bɛ yan bɛɛ y'an dɛmɛ sigiɲɔgɔn bɛɛ de y'an dɛmɛ mawludu in na an bɛ bɛɛ fo dan tɛ foli min na ala ka bɛɛ sara yala san caman an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment seri fila ala ka barika don an ka teleso in na teleso in ne yɛrɛ ta ye ne balimakɛ ta de ye teleso ye ni Haidara ta ye teleso ye Asa Bani fana ta ye teleso ye ala ka barika don teleso in na ala k'a kɔrɔta ala ka n'a labila ala ka an ka du don du kɔnɔ ala k'an bɛɛ sɔn k'an sɔn b'a kɛ masa rahmani ala k'an laban ɲɛ k'an laban ka janna firdausi ala k'o kɛ ala kira kɔsɔ salli ala rasuli allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima ukhliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haq wal adi ila siratika al-mustaqima wa ala alihi haka kadrihi wa miqdarihi al-azim والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما اللهم صل على قدر حبك فيه اللهم صل على سيدنا محمد على قدر إناتك به اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي والذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين maakɔrɔba bɛ yɔrɔ min na siga t'a la denmisɛnnilakaw fana bɛ yen nɔ denmisɛnninlaka min bɛ kalanbulon in kulu kɔnɔna na olu fana ma to kɔ u ka nisɔndiyaw yirali la ani u ka duwawudenw ka ɲɛsin u masaw ma u masa min y'u bila ni sira tilelen kan sani an ka kuma daminɛ an b'a fɔ auzubilahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi sayidina muhammadin wa sallim vraiment folikan m'an bolo an bɛ foli lase an fanabɔw ma fɔlɔ olu mun ye a to olu mun kɛra sababu ye an sera ka diinɛ ɲɛdɔn bibi na an ɲɔgɔnna baden bɛ an bɛɛ bɛ taga bɔti balannifɔyɔrɔ mɛsi ninnu an bɛɛ jɛr'o kɔ alakira ko de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'an ka karamɔgɔ fɔ Ased Sherif Usman Madan Haidara ala ka sija ani kɛnɛya labanko ɲuman ala ka da a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma vraiment o dɔrɔn de b'an bolo k'a fɔ an ka jamana n'o ye faso Maliba ye ala ka sumaya ala ka basigi ala k'o kɛ ala kosɔn kira Muhammed Mustafa bonya n'a barika kosɔn Sherifu bonya n'a barika kosɔn sɔli ala Mustafa alhamdulilahi rabbil alamin an badenw foli ani wale ɲuman dɔn o ye aw de ta ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la wajulu kɛnɛ tɛ fɔ aw minnu kɔ i n'a fɔ anw y'a fɔ aw ɲɛna kɔrɔfɔ daminɛ na cogo min na nin kun ye an ye Mayanbugu Janjigila silamɛmusoba min bɛ yen nɔ u bɛ mawuludu kɛnɛba min sigi nin kun ye an ye o mawuludu kɛnɛ kan ni mawuludu baara kunfɔlɔw yɛrɛ kɛra kuranɛ kalan ye an y'o yira aw la waati tɛmɛlenw na u ye wajulu fɛnɛ sigi dugu jɛlen nin kun y'an ye o wajulu kɛnɛ de kan an ka jamana in dɔnnibaga caman de ye kɛnɛ in sɔrɔ alhamdulillah an ye nafa caman de sɔrɔ kɛnɛ in kan an bɛ ala deli bilasiralikan minnu dira kɛnɛ in kɔnɔna na a mɛnni ani k'a taga baara kɛ ala k'o nɔgɔya ni silamɛden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ala k'a kɛ mawuludutigi bonya a n'a barika kama an ka jamana ala ka basigi don a kɔnɔna na ala ka cɛbɛn ani kanbɛn ala k'o sabati ani silamɛ jamana kelen-kelen
kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'an ka foli kɛrɛnkɛrɛn nin waati na k'a lase Mayanbugu Janjigila a n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma fɔ ɲɛna an kun ye fɛn min sɔrɔ ka yira u la bi o de kun ye nin ye aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ shukran lakum as'adallahu awqatakum